Non, Aïssa, bina se ka bi sɔrɔ. Awɔ, n ti bina bi sɔrɔ. E kun m'appel la kɔfɛ dɛ. Awɔ. Yɔrɔ ne ni mɔgɔ bɛ tagama la i bɛ to appel de la. I tɛ appel in tigɛ ten tɔ. O k'an bɛn sa an ka to sini. Mɔgɔ minnu ka appel daminɛ e fana ka keleya bɛ. Aïssa, e ka nin ko ninnu ka go ne ye wale. Ne ni mɔgɔ bɛ tagama la dɔrɔn i bɛ to appel de la. O kuma e tɛ ka ne jate mɔgɔya. E t'a dɔn k'a bɛ jigin ne la dɛ. Fatou. Wali sa e min tɛ se ka appel fana ta. An ka taa joona i ba bɛ pressé dɛ. E sigi b'a dɔn kɛ. Ne hakili bɛ fɛn min na sisan. Ne sirannen don an kana na fara kɔ. E b'i da ka miiri ne nin ko ninnu ye mun? E kɔni b'a dɔn o ko ɲɛnabɔ la ba yɛrɛ ma ko in dilan ka ban. Nin ko in kɛ fara cogo foyi tɛ nin na ni an dilen de ye ɲɔgɔn ma. Ka na miiri nin ko la bilen yɛrɛ. O tiɲɛ. E fa don. O ne yɛrɛ fa don ne fa yɛrɛ tɛ. Ka mɛ mɔgɔ min don n'a ye kuma fɔ a b'a bɔ a sira ma. O kuma e bɛ ne bɔ ɲɔgɔn na. E yɛrɛ m'a mɛn ko la cousine et la cousine sont faits l'un et l'autre. Kana jɔr'o la yɛrɛ. O kɛlen don ka ban. E b'i kunkolo chauffer la o de bɛ k'e bila appel la. Ayi non nin ye ci wɛrɛ ye. Ni ne tɔɔrɔ fɛ yan. An ka taa joona ko n'i ba ka pressé. Son. Mama. O kuma na o. Ne Fatou de ci wa ou ne ye ci? E ni mɔgɔ kelen ci yɔrɔ tɔ kelen b'i tugu o kɔ. E fina tɛna joona. A fɛn diya. Ne de bɛ Ala deli kɛ. A ka kɔɲɔ in kɛ k'i n'a sɔrɔ aw ka diya in bɛ to tan tɔ. Kana ne baga ko jate. I b'a dɔn a ka kuma ka ci. Ne b'a dɔn sa fana kuma. Kana bila i kunna. Ngoro. Han? N kun ye mun f'i ɲɛna. N'o ye wariko in ye. N kɔrɔ. N'a ma ɲɛnabɔ, ne bɛna malo dɛ. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan, n tɛ ka se ka sunɔgɔ. N dara su fɛ sunɔgɔ yɛrɛ tɛ n bolo. Wa tilegan fɛ n lafiyalen tɛ fiyewu. Ne kɔni b'a dɔn ne wariko in kɔni ma ɲɛnabɔ, an bɛna malo dɛ. Wa a bɛ kɛ malo ba de ye. Denmuso nin tɛ ne bolo, ne ye ko bɛɛ kɛ. Non. Tiɲɛ jɔlen ne b'a fɛ k'i hakili sigi. Kala to sanfɛ, duga tɛ jigin ka bin don abada. I hakili sigi n'Ala sɔnna an tɛ gɛn ka bɔ so in kɔnɔ. Ne kɔrɔ e ko ten. Ni wariko kɔni fanfɛla kɔni don, o ɲɛnabɔlen don. Ne yɛrɛ bɛ bɔ yan sisan ne bɛ taa wariko la. Bi wari a bɛ sɔrɔ bi. Bi ka jan. Sisan yɛrɛ rendez-vous bɛ ne ni dɔ cɛ. Ala ni ce koyi. N ka si ɲɛna minɛna koyi. N ka duwawu minɛna koyi. Ala n kɔrɔ. N kɔrɔ a fɔ e bɛna don an jigi kɔrɔ ta. Mais ɲɛnamaya nin ye o n dɔgɔ. Ni diya bɛ kuma min na an ka diya kɛ. Gɛlɛya fana mana na an ka gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛnɛ fɛ. A mɛ ni gɛlɛya nana n'a fɔ ko ne ka n cɛ ka bɔ e kɔnɔ sisan. A bɛ bɛn badenya la wa? A tɛ bɛn badenya la. Badenya m'o fɔ. N'a jɛra ka di kɔni di ɲɔgɔn fɛ. Ni jala nana a b'o min ɲɔgɔn fɛnɛ fɛ. N kɔrɔ. Ala k'o kɛ koyi. Ni Ala sɔnna Ala b'o kɛ. Sinon n'a fɔra ko anw bɛna gɛn ka bɔ nin du in kɔnɔna na tan k'a sababu bɛ kɛ ko nin wariko ye. N dɔgɔ hakili sigi. Ni Ala sɔnna n bɛna bɔ yan sisan n bɛ taa. N bɛ labɛn sisan n bɛ taa rendez-vous yɛrɛ bɛ ne
a tigi cɛ. Kɔrɔ i tɛ taa o la joona wa? Sisan n dɔgɔ an b'a kɛ ten. Awɔ. Ni n wuli yɛrɛ ka taa la. Ala ka se ni ɲuman ye koyi. Ala. Masa. A fɔ nin ne suturatɔla ye. A kɛra maloya ye koyi. N'a fɔra se foyi tɛ ne ye. Du kelen de b'anw bolo ne ni kɔrɔkɛ 2 ani n den ko an ka gɛn ka bɔ du kɔnɔ. Ala ka nin ko ɲɛnabɔ koyi. Ne kun bɛ jɔn de kɛ n kɔrɔkɛ Ala k'a nɔgɔya. Ala k'a nɔgɔya ye, Ala k'a nɔgɔya, Ala k'a ɲɛnabɔ. Ala. Fo ka ne fasa. Ala ni nin hami bolo. Non, il y a peu ça. Il non, il y a peu ça. Parce que non, les bêtes donc moi hier avec ouais. Avoir une ligne fantôme de Melio. Allez, 100 2 millions de membres, on a dit voilà l'excédent, voilà, Chido vient à Tchèque. Ah, bon, il y en a rapidement. Après, mais comment faire tout à l'heure. Mon père, bonjour. Tu connais ma mère, Ah non, ma mère. Ok, ça va? Ah non, mais ah, d'accord. Le second. N'est-ce pas? Il n'y a pas de problème. Donc, tu es mis pour 2 millions. Ah. Voilà, donc 2 millions frères. Ah. Mais je crois que tout est réglé. Autonome. Ah, bah non. Ne donne de me on est retardé. Là, je n'ai pas dit ma ah bon? Mais il y a mal là, Bouya Kobel. Pour l'amener financièrement, au tout. Demsen n'a follow on y a là au Nema, Demsen a on a la paria à la malaf. Au tout. Non, you are côté road. Tout a fait ma colo. Au bien, pareil. Alimité. Ni était son donné ça, l'exé. Était son donné. Dans d'hôtel là, dans le qu'on a frigo sur la Vassima. Où est le dron? N'adoro, aliment où est le don adorable. Hein? Non, on est revêtu. Non, c'est yo. Voilà. Alga d'anima. Moi, même il a fait à dit ma vie. Ah. C'est pas dans la politique, mais donc, on a comment match en femme, tu comment va faire. Yo. Donc, alors à clair. Ah, mais amen. Inch'Allah, merci. Mi wasote. Ne ko mi lo fa solo. Mi jarali sa. Na ngam puli kata ndo ni fe jona. Dah. Ada cowok ni. Juga. Bahasa tidak. Ne kuma fɛ k'e ɲininka o. E min ye kuma min fɔ n'a sɔrɔla a ko bɛ sen n'ale de. Zara. Fatu ne ni Fatu ka ko. Zara. Wallahi aw denmisɛnnin kɔni n'i ye kuma kuntigiw ye dɔrɔn u tɛ ɲinɛ o kɔ kuma tɛ kuma mun ka d'u ye ɛseke ne nin kɛ ci wɛrɛ ye e kun tɛ ne ɲininka bilen o Saka ne de ye layidu ta ye a bɛ d'i ma furu la i bɛ nin ta awɔ wallahi ni ne ye layidu mun ta ne b'a kɛ de ko nin furu kelen an bɛ nin kɛ dimi kɔnɔ yan i y'a mɛn. N y'a dɔn o diyara i dɛ. N'a fɔ baasi t'a la. E fana jɛnnen bɛ yan. Denmisɛnnin kɔni i y'i ba ka baaramisɛnninw kɛ fɔlɔ. Ayiwa. Ne bɛ ci la. Awɔ ok.
Anga furbe la yor. Ane angura kumala yame ne bara jara iyo. Dogu jole me wawla me. Era preselo no ko inga gere presela ba. Era baro yor jam furu manne. Anke da fori kadi. Akadi aini ni ana so akile no fuja faka ne bado ne fe mun kada wedro kada wedi. Ni ni kadi re. Hindi na so na wa te mesita. Ame ko isi singa. Ya me. We jani to. Basi ni preselo bare. Aya we. Okay. Ebaro ne denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka di ɲɔgɔn ma o de ɲɔgɔnna tɛ yen. I y'i ba ka baara misɛnninw kɛ. Awɔ ne ka ci bɛ ne yɔrɔ fa minɛ mɔgɔw ko. Ok ne na tila ka i bila ka taa ci dɔ la ya mɛn. I yɛrɛ i kunkolo in labɛnnen bɛ cogoya min na nin modèle jumɛn. Ngoro jalo. Antu. Ngoro. Kamana gwa. Anora. Ntara mun da fa filana war filani. Alhamdulillah rabbil alamin. Ne koro. Yen kewa. Balmadu. Ala ka balma to yi. Amin. Ne koro. Wallahi kelen ni nyokoro sogodi. Wallahi. Kun yere bol. Sisa. Ntara wari no fe. Nga. Ya to ba zuwa sulare. Ngoro ne kuma korman bayre. Ta kan ko lo ba zuwa sulare. Ne koro e ba don ni war ko insiglo de femuna. Ni wari ko ni soro la ka ban. Ngoro amana ke fe kalo ngoro war ko de ga gene na fara anga dube na taka ni war soro la amala lafiya. No. Warin da kami. Warti yere kan adu mu warji anno. Warti. Arapache war batigi. Mu ban kerefe. Mu ban kerefe. Dul dimse nu war soro ta do bage tuka mina. Me raperu fana ka wari Nga? Ako. Ne dimso. No ere dimso. Ko gori dama furula. Warin dina no khani. Na ila la ngo problem tala. Ne tari etai. Ngom so boya de ko so le sitala. Ngoro. Warin asoro ni jara yi. Me yani kungo la yutai. Kun kan kuma do fone yana folo. Mu kuma yi? Ngoro eta no ko ne kinu ga na yi do. La kun to do. Kun be ni ga folo de. Ngoro amena kameleni mbambara no isagai ni kunyi andi muso inganya kadi sakama shagad me mu ban ambara yanke kalu bitanya fi ka cheminke na shara da sharia yi warin jiran kame amma damsa da wa dama o kera itso bali ngoro yiku kanga ko nyini hakili da kanga nyini hakili yere kun manga ginga ni ke tugo sidida ate warja ngata dama nati be warja ngata dama ka misale abata ni ka da badani ma warin jiran kame an an damsa dama ana ban siki saka hakili jagabo kabri chaka ko imane kunne dibi adamne nyoko ba kibi ya chaka nge ka ge afira abina do nga balma la sisa yakni jabare warin duran kami amal dem se dama wande am no kani
wari filɛ an ka du filɛ wa ne dalakan fana filɛ ne bɛ nin kɛ cogo di sisan ne ni wariko ma se ka ɲɛnabɔ wa an bɛ bɔ du in kɔnɔ an bɛɛ bɛ gɛn ayiwa Kasih lama. Hah? Banu nama aku lu benar nanti cewek. Antono. Gitu page ni apa orang apa cowok nak? Dari mana kamu? Dari mau berada lah. Nero keluar ya meu. Kau mana? Dari sana. Dari anak kasih nama. Nah, dari. Maafin ani cowok lain dia apa? Nak mau. Habis mau. Ni tu bang apa bonjongan? Ukma belah. Nak. Oh, tono. Ego ke mago bene la. Oh. Ni lamir. Ay, labu kasih lah. Ya, sudah labu kasih lah. Hanya jika sah. Ya, dong. Kau punya ini sama hormat kau kemarin. Aku mau phone no ai sense sa ngo abata ba kuma mu hore de ka ngo eti so ma ngo ni kuma mu fongi ba bo asram mai mani dala kan ko ni so ni ti so ka chente on la kula ka kuma ifa fa ini na sara iben don ko di adama de dala kan ni kuma mu fo imanga to o kuma yin aka wuli sara bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko cunne k'a bɛ ko sudalen san i ko yɔrɔnin fana faamuya nin tɛ ne yɛrɛ fɛla ko ye kono na man famde sara e b'a dɔn ne y'a laɲini n y'a kuma fɔ a mɛnna wa ye ɲininka fana n kɛla k'a f'i ɲɛna ja ne ni kɔrɔ kuma ale ni laɲini wɛrɛ nana tuguni ka na fɔ ne ɲɛna ko f'a ka kɛ ale ta de
Ibaro balimaya ko a ma nɔgɔn. Ale ye ne kɔrɔkɛ de ye, kɔrɔkɛ wɛrɛ foyi tɛ ne la. Ni ne nana ba ale ta ma sisan, a laban bɛ sɔn ka kɛ balima fara ye. A tɛ ɲɛ mun kɔ. Saga i fo ni yafara ne ma dɛ. I bɛ yafa n ma Ala kama. Kono ne bɛ fɛ k'a dɔn de n'a sɔrɔla kun jumɛn yɛrɛ de y'a to a kɛra tan. Problème jumɛn de bɛ yen nɔ ni o de y'a to yɛlɛma donna ko la ne mago b'o de la. Saga an den de ye wa an den de ye Ayisa ye. N'a kɛra cogoya n'a fɔr'i ɲɛna cogoya min na i b'a minɛ ten. Saga problème min don o tɛ se ka ɲɛf'i ɲɛna. Ne hakili la i bɛ ka kuma f'i ɲɛna i ka se k'a faamuya de. N'i ka kuma mɛn n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛ n ka dɔgɔ e de ye n lamɔ. I ye ne yɛrɛ kɛlen ye fɛn fɛn ye bi e yɛrɛ dege. Jara n y'a faamu n ye kɔrɔfɔ faamu. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko hɔrɔn kɔni a bɛ sa a dalakan de kan i k'o fana faamu tɔnɔ. Ne bɛ taga fɔlɔ. A ye n dɔgɔya. Ko mɔgɔ bɛ ɲini o y'a sɔrɔ a ma f'i ma ko n b'i tantɔ fara. Walayi Saga ye n ɲini wa a ye n dɔgɔya. Nin ye lamɔ sara ye wa? Bukan kalian apa lo? Anak tanya apa? Ayo, anak tanya apa? Amna. Saya lagi semua tak apa. Itu nanti dah paling Wanti na pena ta ne tore. itu nak tahu itu dah. Ini kita apa? O ne wa ngata nyo fe doro. Amana yo chuko ne wanti na di cheshi mane wanti ne. Nkɔrɔ ne ko a bɛ na wa? Kana siga o la ni cɛ in ka muso ko bɛ cogoya min na a bɛ na o. Ayiwa. An de fini siri yiri la biba ka b'o fɛ. Ce soir est dédié à tous les amoureux. Ah oui, c'est pour vous. Yeah, ouais, everybody. I have a baby ready face. I have
kama jufa jiye kono bengi kanu baga dosa san dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye eni nere da nyongo kama ablai kuna besega supa kama nanga mani do javi angani koy jara mena jugu tubi angani koy jara mena nyango tubi angani koy jara mena lusha tubi san fi san jigi no go baby nala sona ma do be jabi I have fun, never ready fe. I have fun, never ready fe. Dani, mi da inima. Dani, mi da falama. Juwalu kumana, balima jugu kumana. Dani, menye tula. Juwalu kumana, tere juwalu kumana. Dani, nekulu tula. Abedi, Anche, lefla. awa, Awe, awa. era fuma era. Isi. D'accord. Ngonzo sirojo. Bismillah. Ya chura na benyona. Alhamdulillah. Ba. Ngoro. Ya ka jirge da. Jelga ba? Ne ko tigi rabi. Ne fulma tigi no ko fa an kira fa no oredu. Azun ko da ni ko ro. Sai ki na ledu. An dum se chere ne ambranga ni. Ndonga ni ndonga. Abtori, mon père. Ça va? Ça va. Vous allez bien? Ya bamsu. Ouais, Bronto. Ça va? Où est Tori? Il y a mon gars où t'es les hilarieux, Moumoula. Ko ndi sawo. Non, mais un petit wele gana, levé nani, warso, kumi. Atwa yalan warin na manne quoi. Yalo. 50 000 ta fait on tabal san fait gana re parce que nana burana la nya e saba fa quoi. Tomaro jare bula e ma foma. Wala be nan 50 000 fait. Tuna duma wa teski wa comme min kanga client. Aya. An sigi ko mu. O nana. Ngwa nous kan di ma jole fe ni. Ouais, tu peux garantir la nya show. Il n'a pas d'affaire sur le tour. Ouais, tiens. On a fallu une ça fait bon oui. Ah, ni niveau a tu vas dans niveau million on a ça. Mais c'est au 25 là donc faut pas y là ana mola ça. Eh mais uma mune wala mbura. Kala diga na sa dum san du. Ouais. Abuga ma ya fala de ba. Ya fa mo. Ya fa. Dum san du ko. Na mano. Ouais, Brian, ouais. Tiens, la trafou. Tiens, tu as tiens, voilà, les gars. Ça va? Oh, my God, t'as l'air à me signer une carrière. Non, tellement joli. Ah, bon, faut pas dire ça. Mieux jouer petit, à rouler, à 50 000 gars, non, ma. Ah, on va tester, il va faire non. Mais comment maintenant, tu vas rentrer, il y a mes dépôts qui vont, ok? Pas de soucis. Voilà, ouais, bro, quel est le nom? Voilà, l'idée. Voilà, no. Ko sare. Ni ne do. Ngoro. Bɔra n jigin kɔrɔ dɛ. Ni ne tun y'a dɔn ko ne bɛna ko in fɛ e ɲɛna tan walahi ne tun b'a to an ka gɛn ka bɔ du in kɔnɔ yan ni ne y'a dɔn e bɛ ko kɛ tan cogoya la nin ko taara k'an bɛɛ bolo da n kɔrɔ i ma nin kɛcogo ɲɛ dɛ ka taa an ka du kɛ mɔgɔlankolon du ye bi. Ndo ya kila ni an kisi ka bɔ lebu malo de ma. E bɛ tila ka na kuma fasugu fana ɲɛna bi. Ne b'a kɛ bɔra ne jigin kɔnɔ nɔgɔ. Worokiya, e ka cogo di? E hakilina mun ye nin ko la?
Amna ka taa dɛ ayi taa i b'a tigɛ mɔni tobi ni tobili la ani to fasaw a tɛ se fɛn fɛnɛ k'a dogo bɛɛ la donc e bɛ ka kuma fɔ ne b'a ni faamu bi dɛ ne hakili don min na e bɛ nin kuma in fɔ ne ye e tun bɛ kasi la don ni mɔgɔ sɔrɔla mun bɛ don an jigin kɔrɔ k'an k'an den d'o ma dɔwɛrɛ tɛ kulonkɛ tɛ ko furu e bɛ ɲɔgɔnna bɔra jigin kɔrɔ n dɔgɔ nin kuma in nin ma diya n ye bi dɛ ne bɛ wuli fɔlɔ. N kɔrɔ an ko furu de an bɛ furu ɲɛnama de kɔ nin ye k'an ka hɔrɔnya minɛ na pewu an kun ka gɛn ka bɔ du in kɔnɔ o kun ka fisa ni nin fana ye n ye n denw ni musow n y'u kuma sulu Mili dabila sa i b'a dɔn i fa tɛ se ko la a bɛ solution sɔrɔ mais prison de ka ca ni yɛrɛ y'a tile joli ne tɛ ka chate yɛrɛ nisɔndiya dɔɔni sa denmisɛnnin wolobali jarabi a fɔ n'anw fana kun kɛra tan an fa kun na se k'an don furu la nse hala tɛ mɔlɛya u sigilen don dimi ni miiri la sisan ala tɛ mɔlɛya safi fana tɛ mɔlɛya ne yɛrɛ ma musokɔrɔbatɔ ala ye wayi ala denmisɛnninw kɔni ala ne ka du tɛ kɛ ne sigilen ɲɛna yan dɛ aw bɛ sigi o la nin o a y'a tila k'a bɛ to ɲɔgɔn bolo wa i t'a ka du den ye koyi yirikuru min ma ci la a tɛ kɛ bama ye dɛ fara ka bɔ n den na cɛ bɛ ne den bolo ka ban i ye mara fɛ de ni ma y'a kɔ i bɛ ne ka du bila a b'a b'i bolo ni e taaba n'i cɛla la e bɛ k'i fa dala sɔrɔ hali ni nin kɛ i bɛ siri ka taa hali n'i bɛ siri ka taa de o bɛ kɛ i fa se t'o la kuma t'i ba sobaga in ma a bɛ ka dala sɔsɔ de yan ni ma mara ne b'i mara ayi bon dɔwɛrɛ tɛ ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka dɔrɔn ne ko furu in kelen a diyara e ye wa est-ce que a bɛnnen ma kosɛbɛ ɲɛli kɔni t'o la o a ye furu in kɛ est-ce que a foyi ma bonya ma da ne kɔrɔ ne dun b'a dɔn pɛrɛ den in tatɔ filɛ furu na a man d'a ye parce que ni furu man di muso ye a sigitɔ t'a la i b'a bila i kun na ni ko o ko bɔra furu in kɔnɔ a bɛ jɔ n'a ye n y'a faamuya e filɛ ka mun fɔ n ye ne yɛrɛ filɛ nin ye furu in kɛra ne yɛrɛ seko tɛ ko in kɛra surprise de ye ne yɛrɛ ma
mais avec les chouodi nene kuma soama akumbe son ake moloya parce que ame dum ko nana an kumina genga bo o du ko nana o kama de ne jera na mais efla ka mufo kana songa ni mafo do ke wala sa furu ka ke ani di wi akaseka to furu na ore kun kadnie parce que nere ay kabini din tara ere e malafia wa kuma te nere ma de wundo ne bi e lafiara ne bi sa fo ne malafia so e lafiara kani ni do kasola muna ramade yira libire e fle so mo le fe sogo injarane ya an wato nga kulu kono o kun ga sanga ne wallahi ayo kun ce yan di muso furu akla ka lani ko an ase kana akrefela la ewa an se ko teo ko ma an do yin blay am se ga bla do an se la ba warni mina ka blan ko fana ban de me donyo abere de me ma ten tuni ay ne kuma ka yin ba ne kuma ko kuma do ron fi yana yana ni tan barla ema sega ndafia ni kula kami ni din fula nere masega sunu ni kurke de alanne e kabini ni ko ere kera ne masaga ni la bli o masaga tara yorojne daga fana kun kan ko do famiya nyina mala an yi e dadu ki ta la mola ka fembe ki oni ne le du tayi ngombe muso dima ni ala ya ke ko were nana do koro daga kun kan famiya hakili mayala me kabini furu kera do sala fana tara fu fe Niko neta kama koi neta lo nebina ko ken fena ni maseka lafia kabini furu kera ni maseka suno kwa nyela Oria. Matu mbi febe suruchina. Oria ga do ka fe brangere nere. Ya fam. Wa den abe furina fene. Ko te den no furina. Ana ba on no na fele ba ti bora ande no fe. An ma kulukulu kono. Oria ga so be kala mbla itaji baina. E bla ko o komandai. Ko akadi amandio furi abeke. Idem se daga a chela fleni nino na folo batigi obo ade no fa ba ko ata de do ma de adira bi adira sini wa na kelen fiera che ya fanyana ko kabri den tara e ma to mo nyon che ma fie igata kuma de fe iga kan artai e fata de me bare ta kulu fly o mara o ba da do ro me be dinga fula idadoro bala idadoro fali fi mamu fi ta ka kanada de mo fi yana de boy nga te maforo ni kaba ko din dai I am for ni ready for I am for ni
kanu ye fɛn min faga o ma jufa diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni kanu baga don sa san dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye ni nere da ɲɔgɔn kama mina mun fi na me ngoro ne ba yi sigilen no yi masumalen no ite so baraw ma ite ga ko ka kɛ cogo la i cɛ kan ka diladon cogo min ta k'a kɛ cogo la i kan ka fɛn fɛn kɛ e t'a kɛ i mun fi ni si ta solution i b'i muɲu k'i sabali ni wagati de ni bɛɛ bɛ tɛmɛ cɛlasigi ye muɲu ni sabali de wagati ko de don i y'a faamuya ne bɛ mun fi i muɲu k'i sabali ni bɛɛ bɛ ban ni wagati ni ko de i y'a faamuya kana fɔ k'i b'i ban i ka cɛlasigi devoir ma ko parce que ko i cɛ bɛ ten cogoya na tan kana sɔn ma y'a mɛn ne mun fi i ka ko k'a kɛ cogo la ne yɛrɛ bɛna kuma n den fɛ y'a mɛn Fatou i y'a mɛn n bɛ ka min f'i ye i tɛ k'a faamu Mama, cɛ kana na ni fɛn sa ni to no sa ne yɛrɛ nimisara nin furu la ne fɛ ka deli yɛrɛ a bɛnna la cɛ ni wɔrɔ ne bɛ fɛ ka nimisa nin ka ko la yɛrɛ ni ye sɛgɛn i n'a fɔ n ka kɛnɛ ɲimi n'a fɔra cɛ furu yɛrɛ kun ye fɛn min ye o entretien ni fɛn min ye a tɛ k'olu si kɛ hali dilan min yɛrɛ bɛ tama ni ɲɔgɔn cɛ a b'olu bɛɛ tigɛ ne la ne mun ko ye nin ko sugu ninnu man di ne a bɛnna la cɛ e y'a lajɛ i n'a fɔ n ka kɛnɛ ɲimi sisan i bɛ k'i da sama ne kɔrɔ da ne mun ye e k'i nɛminɛ i k'i sigi non ni yɛrɛ dimi a ne tɔɔrɔ toro wala e mun comportement sugu ye fɛnɛ fɛ e bolo ko muso bɛ sɔrɔ tan ne i b'a essayer k'i muso ni nɛgɛ k'a don i sagona da de fɛ fɛn minnu man d'a ye olu to yen pour le moment minnu ka d'a ye i k'a essayer k'a nɛgɛ k'olu ka ye a bɛ don i sagona da fɛ muso ka ko man gɛlɛn n'i y'a nɛgɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ e bolo ko ni fanga min de bɛna to a bɛna sɔn i la a essayer k'a nɛgɛ ne kɔni bɛ min f'i ye i ka nin fierté ba in bila i k'i muso nɛgɛ a tɛ mun fɛ dɔrɔn to yen a bɛ mun fɛ i k'o ka ye nin wagatinin na pour que a bɛ don i sagona da fɛ i y'a kuma mɛn non y'a faamu problème t'a la non ne mun bɛ fɛ ka décourager nin ko in na i ka cɛ n'a fɔra fɛn kɛra i nana fɛn min kama n ka cɛ a sera olu bɛɛ ka fɛngɛ wagati ko de don a bɛ tɛmɛ e de b'a nɛgɛ a mago bɛ e ka nɛgɛni de la n y'a faamu problème t'a la ne bɛ na fɔlɔ angani ko jara mena jugu tubi angani ko jara mena nyango tubi angani ko jara mena lusha tubi sanfi sanjigi no go baby nala sona ma do be jabi ayafo ne be ready fe ayafo ne be ready fe dani mina inima dani mina falama juwalu kumana bali majugu kumana cɛ i bɔrɔ i yɛrɛ y'a cɛ n b'a fɔ ma dimina ka bɔ fɛn bɛɛ mɛ ne bɛna min f'i ye i yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ a ka di ne ka ɲɔgɔn faamuya i m'a fɔ ma ne taarɔ o ma mun de bɛ la dɛ ne ka ko de man di ko ye mun de don ne tɛ k'a faamu kanu gɛlɛma jarabi juru gɛlɛma hey baby kan bɛ ere ma i k'i gɛrɛ na ne ninga ma kana sɔn ka fɔ k'i bɛna maloya delila ka f'i ye mira yirima tilala ka f'i ye mira falama et puis encore ngamula ne t'a dɔn mun de la i tɛ ka da ne la teri jugu bɛ ka min f'i ye kanu lamɛn balima jugu bɛ ka min f'i ye kanu lamɛn fo muso miliyɔn bɛ ne fɛ ne ye e kelen de choisi ne ka baby ɲina me ko caman kɛ i ye ne taga ni ye Dubai ka sanu sa i ye mais sisan ka cɛ mun de bɛ yen n bɛ ka nin bɛɛ kɛ de kama e yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ don o don n bɛ k'i fasa da depuis ko in daminɛ fo bi ne album bɔ e la sa a bɛ album 100 bɔ ne ye bila o la mais hali ne ma ne bila o la diɲɛ tɛ a ne bɛ mun de fɛ b'i dusukun na dɛ ala kama ta ka bɔ i dusukun na i ka ne to yen ni ninnu ka lafiya ne ko e tɛ se ka ne to yen ne ka lafiya cogo di ne bɛ ka fɛn f'i ye i bɛ ka tila k'a fɔ i bɛ ci ne bolo ne ci i bolo kɛ parce que i taara don ne ni nin cɛ min ka di ne yɛrɛ i taara don ne n'o cɛ ala kama taa ne bila cɛ d'ailleurs kana n'o cɛ ko wɛrɛ kuma fɔ ne ɲɛna yan dɛ i y'a faamu ne bolo ko mugu don ne t'a dɔn ko kari don dɛ i m'a faamu kana yan ne ka du de i bɛ ka fɔ i b'a ta ne ka dabara ma diyagoya ni furu kelen i bɛ den wolo ka di ne ma fo miliyɔn kelen
Nabi kono ko abana mabane ala madam ne folo isiya songa fo kibena maloya delila ga fiye mira irima klala ga fiye mira falama et puis encore ngamula neta to murela itega tanela teri jogo bega mi fiye kanola me balma jogo bega mi fiye kanola me fo muso million benefe menye ekele ne choisi Yala nya fi na tuwa me amena kiti yang ba defa Sono sala angle saka te iman ke to nyere ina di ajara yukudu ajara yu wallahi saka imangan kenela ku kabili kono kera yambla piu mugotin ke ga mugola saka wallahi na di jarai ajara yere lala nekla ka kunita yame nekla ka kunita saka isiyo sono Soni ga kuma fola me ya fa deliver aisa ya fa kote sa famia wallahi ya fa kote nere de kana ya fa deliver amano wa famia ne kun tarafuni bon ma interga do ga ora la mu baraka jaran wallahi ka shigli dare ina tugo yere nyano ayre an filme ya ani fatu ayro yere manjare daire nyesile ni nyoma fatu wasu yere flan kore me mu ko mu kadni daga vraiment tabi furu ni rekera nere nyabala furu na maja fatu wa nere felate uina na tuga mere kanga bela jinin famu me kun fatu kilinu ka ikanu tuganna ika kuma ko fatu be soama akun kadne kun sofle ika fatu gili urin kera ka ba anaka che ukasika nyana me na fora uruka ke kuma dobe mangana machama otene fela ide John Benny ni sigi yoro lebi ni taso ala ya latige ni teme keke apurche o ereta ikepeu don kera tugamna bena dore ni ka dima iliya ere konna o tena suna fe o beki muso ndale boda o dore te dore mu la sisa ina na busi nyoso wala ni fanangu senyani amin ke kiriala pasi efle ni ayo ko suma ya kudu efle ni ibora muso no federe kanga fuka da do ori re pasi ni ayo ba ko fuka te ni ibora fe no fe ga tiya ni kuna sini ndio na ante fe ni ne te fe ni wana vere tanso yame afanya le du sono ni na tendo ta solo yame watam la ka di obiga trala ba la yini ajo ka tayi do wa mamwera ibe yini ya do webe ko idla bo mumbia
Nyeboya, ita bla boya. Kura em. Kake warti tu kana ke warti. Ne ka sira foto la. Ni ne ka jena tigeri. Ni ne ka habibi wani bende. Donc ti fe ki tege wuli akamalle. A diri ma jaw ngadi. Ko parce ko wari bi ibu. O ta permettre ka mana ko do ta ka secret. Ya ko ma ne ka sira foto ge shila. Fatumea. Fatou. Kono kone mako ibi fula ki tega son i tega fulma. Abile kuna ka poko furu de la ni ngonto. Ana ba ka fulma. Furu ko na fran so be no. Ni bien no pende. Ti sta roshi. Ya, il faut le demander va lui donner des faits, on a des faits. Vous venez boire quoi? Ya kuma. Mais pour comme na fait mon bino, il a ulubo asra na rejani. Ya kuma. Non. Kam da solo, ni mo go na be mo do muso. Di fait ki tega da ka. E ta ge ne te foi fe. E ta ya toto ne ta. Me ti boge pala na la sonama. E ta il giorno non te falsa. Che fu? Ruya, nam bashi te. Ala kana ye bashi. Fatu ga kumari. Te ba nana. Ela sigumso kan a fɛn o fɛn kɛ. A bannen n'o bɛɛ ma. A t'a cɛ bonya a cogoya la. A tɛ taa d'a cɛ ma. N'i ko a ɲininka ko foyi k'ale tɛ cɛ in fɛ. Ne bolo n'i dira cɛ ma, wagati bɛ b'o ko ninnu na. N'o bɛ ban, ne ɲɛ b'a la a tɛ ka ban. Don o don ni mun tɛ ka fara a kan, o tɛ bɔ a la. Ne kɔni ko n b'a da yiri la. Diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara a kan. Cɛ tɛ se ka gɛrɛ a la, cɛ tɛ se ka maga a la. An bɛ mun faamu o ko la. Don o don ko kelen, ne bolo ko wagati ni ko de don n'a bɛ ban. Mais don o don dɔ de bɛ ka fara a kan. Ne kɔni dabali banna. Denmisɛnnin furu. Ne kumana dɛ. Kun ye wele ka na. N'a sɔrɔ ne kun y'a dɔn k'i bɛ wele an kun tɛ na. Parce que faw y'a don furu la. Ne mun ye denba ye, fɛn ma fɔ ne ɲɛna. Ma don furu la ko furu y'a don natali la. Sinon faso yɛrɛ sigilen tɛ. Lamɔden dɔ kun ma bɔ an y'a don ma furu. An kun bɛna a don de ma furu la. Semaine kelen, faw sina ka na a yɛrɛ ba ten. K'a ta k'a don ne la. A ma nɔgɔn. A dan yɔrɔ kɔni t'a la. Ni problème bɛ yen nɔ, a faw de y'a don furu la. I bɛ faw wele, faw bɛna kuma. Ne da yɔrɔ foyi t'a la, ne ka foyi t'a la. Faw ka kuma don, nka ni nin kɛra ka ban, an fana yɛrɛ dama b'a fɔ ɲɔgɔn ye n'an bɛ solution min sɔrɔ a la. O de la ne fana ye e wele, an ka se ka ɲɔgɔn faamu. Ne kɔni kumana fɛ ne kelen n'a kelen, ka kuma cɛ fɛ ne kelen n'a kelen, ne b'a ye don o don dɔ de bɛ fara kow kan, foyi tɛ ka bɔ a la. O de la ne fana ye e wele, e ka fara ne kan. I tɛ manamana ko dabila, denmisɛnya ko dabila, i k'i ba sigi i ka furu la. I ka ɲinɛ Saka kɔ. Saka filɛ nin ye, i faw ye muso wɛrɛ ɲini ka d'a ma. Don su ni tile o bɛ taa nɔfɛ. I k'i ba sigi furu de ka di n ye. A bɛ nɔgɔya mɛn buramuso. N'Ala sɔnna nɔgɔya. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ne kɔni bɛ n seko la su ni tile. N'a ma ɲɛ ko furu kɛra ka ban, a kɔni i b'i muɲu k'i sabali. Nin ko ye wagati ni ko de, mais ale ta a tɛ ka ban. Don o don dɔ de bɛ fara a kan. A ye o ye a dɛnnen don kɛrɛfɛ n'i y'a ɲininka k'ale tɛ cɛ fɛ. O bɛ ɲa. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma.
Amin. Agora tu. Me ya fini de feu. Ou bien? Non, elle fouille. Ne tigi faamuya sisan ne an b'o bɔ an kɛw kɛ ka na du k'an bɛ bɔ de e bɛ ɲɛsin yan fɛ da in ma e ma diɲɛ fatu bɔ de. Non, o tɛ sa hakili tun bɛ fɛn wɛrɛ la. Ayi n'i y'a jateminɛ ne mana fɛn fɛn fɔ e ɲɛna e tɛ se k'a si de kɛ i hakili bɛ fatuko in dɔrɔn de la mɔgɔ min fudura ka ban mun de bɛ yen. Lala o tɛ sa e k'a faamu n ko hakili tun bɛ fɛn dɔ de la sa. Fatu tɛ fatu to yen nɔ e de nana ni fatuko kuma ye sisan. Fatuko kuma tɛ dɛ i dun k'a dabila sɔnni an ka se ɲɔgɔn ma. Non, an tɛ se ɲɔgɔn ma sa an tɛ se ɲɔgɔn ma. Ne yɛrɛ kan ka taa fatu fɛ n bɛ taa fo. Ka taga fatu fɛ. Awɔ komi an ye sigi ɲɔgɔn ma denw ɲɛsinnen tɛ ɲɔgɔn ma ka ban. E delila ka taa fatu fɛ. Mais ne bɛna essayer bi de ou bien. Ok min kɔnɔ yan. Fatu. Ne se k'i ɲininka. Ne ko mun ne ta kɛ Ala kama i ka fara an cɛ la de. Han? Ni ye mun ye? I furula ka ban i b'i ka furu la. A tɔ n'i cɛ k'an ka furu jabɔ sa. Ne bɛ n jɔ kuma dɔ ne ni n cɛ mana bɔ da fɛ ka ban dɔrɔn a b'a jɔ de k'a ɲɛsin yan ma. I ye min kɛ n cɛ la i tɛ taa f'i ka somakɛ k'a bolo segin dɔɔni. Parce que ni ɲɛ taara ni ne cɛ bɛna segin i ma tuguni dɛ. I m'a faamuya. Ni ye mun ye? I furula a kɛ Ala yɛrɛ de kama. N cɛ t'o bolo. I y'a mɛn a t'o n bolo jeudi don an ka furusiri kan ka kɛ. N'o bɛ digi la o b'i faga. I bɛ furu la ka ban mun bɛ se cɛ wɛrɛ ma. I t'a kɛ Ala kama i k'an cɛ t'o n bolo. Ni n cɛ k'a ka vie kɛ. Ee Lala yanni ka wo i bɛ wulu fatɔ yanni k'a fɔ i cɛ a tɛmɛna ne fɔlɔ de bolo. Est-ce que i bɛ k'a faamuya n'e dɛsɛra k'i cɛ maîtriser a tile bɛ ne de bolo. Basi la n'i y'a ye a n'e bɛ to ɲɔgɔn fɛ a hakili bɛ to nin na e kan ka dɔn o la k'i place t'o yɔrɔ la donc i b'i calme i b'i monoposer i b'i bila paix la quoi. I fɔra ne kɔ y'a mɛn Ne tɛ jigin e la. Cɛw de bɛ musow ɲɛ don ɲɔgɔn na. Yan ne lajɛ. Ne lajɛ ka ɲɛ k'i lajɛ. Ne t'a dɔn kun na saga bɛ ne to yen ko ka tugu e ɲɔgɔnna muso kɔ ta. I kɛcogo lajɛ sa. I b'a dɔn dɛ i bɛ tigɛ yirini dɔ la i sirifu de bɛ b'o la. N'i y'a bɛ k'a balanbalan ne la c'est que dɔw de bɛ ne la mun t'e la. Kilasi de bɛ ne ka kow la ka tɛmɛ i kan. Safurulayi. Est-ce que i bɛ k'a Marakaw faamuya? ɲuman a dama ɲani tɛ. E bɛ munumunu ne ɲɛkɔrɔ. Est-ce que e bɛ ka ne lajɛ? Ne bɛ ɲugu e la de kɔ. E bɛ ka ne lajɛ ka ɲa. Ne bɛ ka ɲugutɔ fɛ de. Ne de bɛ ɲugu e la parce que e bɛ k'i to furu de la. E bɛ k'i to furu de la ka kamalen tigɛ kɛnɛ ma. Ne bɛ ɲugu e de la. Cɛ bɛ ne bolo ne tɛ se ka fɔ ne ma k'a ye ne ye mɔgɔ wɛrɛ ye mais e bɛ furu la e hakili bɛ cɛ wɛrɛ kan o tɛ sungurubaya ya. Parce que i fɛlen de tɛ. E de fɛlen tɛ. Adamaden n'i fɛlen tɛ dɔrɔn i ka kuma de bɛ caya. Ne bɛ ne nɔ la mais hakili bɛ ne de la. E tɛ sa. E yɛrɛ m'a fɔ ko ni a ne bɔra dɔrɔn a passé bɛ kɛ ne de ye. C'est que ne de ka d'a ye. I m'o faamuya. E de ɲugu bɛ ne la parce que e bɛ to furu de la. Yɛrɛ giringiriba in tɛ sa. I b'a dɔn gɔn cɛ ka jugu nka naji de. E de tɛ i kelen ko mɔgɔ mɔgɔlen don yiri kɔnɔ dugu dɔ de la. I yɛrɛ kɛcogo ni yɛrɛ ma. E tɛna n kɛ e ka yɛrɛ k'a fari garanti. I cɛ kɛri a bɛ ne de bolo. E filɛ tantɔ a i b'a dɔn n'i ye dɔrɔn e hinɛ de bɛ ne la. Ala y'an kɛcogo. Hali kun mana n deli nɔgɔya ni bonya kɔnɔ n k'a to i bolo. Kɛlɛ tɛ. Den bɛ taa ni ne cɛ n'i y'o i b'o ye de dɔn. Wa a taara dɛ parce que a bɛ ne de bolo. Lala. E tilala. Han? Awɔ ne tilala. E m'a fɔ k'e bɛna foli dɔrɔn de kɛ. Ne nana fɔ o de kɛ n'a ye ne dɔgɔya fana mun na ne t'a jaabi. Lala i t'a to n ka kuma kelen f'i ye. Tɔntɔ ka ko de kolokololen ye ne y'i ka ko ye dɛ. Sinon ne t'i fɛ dɛ. Ne bɛ mɔgɔ min fɛ a jɔlen filɛ nin ye. Mais n'i makala o la i makala nin de la. E kɔni t'a fɛ k'e bɛ ka ne lamaloya nin de kama. Ne tɛ k'i lamaloya ne y'i bonya de. Ko in fɛ an flirtera ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛnw kɛ n bɛ k'i bonya. E ko ne ma k'e bɛna foli de kɛ ne taara e bɛna fana muso dɔgɔya cɛla la. Ne yɛrɛ b'a fɔ ko ne bɛ kasi. N bɛ kasi ko saramaw de la kɛ. E yɛrɛ k'e lajɛ dɔrɔn i ka ne lajɛ. I tɔntɔn ne bonya kama ne fana tun bɛ k'an sigi kun furu la. N'o bonya tɛ kaba k'e bɛ ne dɔgɔya ni mɔgɔ filiparan de nɔfɛ mɔgɔ lafulen de nɔfɛ. Ne tɛ n kuma fɔ ni yɛrɛ denni tɛ fɛ k'a tɔgɔ bɔ da kɔnɔ yɛrɛ. E bɛ ne dɔn ne lajɛ kɛ ne bɛ dɛsɛ cɛ de la ne bɛ boli cɛ minnu kɔ o ye e de ya komi bonya de bɛ k'a to o ye kuma de sa ne yɛrɛ ka taa n ci fɛ yɛrɛ t'an tɛ ne na aw cɛ yɛrɛ
Ne yɛrɛ ka sira t'aw fɛ yen la yɛrɛ. Voilà, Mbourane na. Ne bi yere ko nay. Mbourane ni saka de bile. Ay foli ko te bitala. Ama am ta dengule la yo. O mdengule. Mbourane mena mi fie. Ne won mo be musola ne mo ko te wara la re. Non, ne mo be musola mo ko te wara la isi kulo be na. Et puis même mi fay, aga pi ni fin du fin do ko muso ata mine. Ne mo ko fota la tuni. Il faut na je ko sanjol e kalo jola ni na do sangono. Bro yɛrɛ ko ne ma ko denmisɛnnin ko ne ka muɲu ko daminɛw don. An ka kuma dɔ fɛn ɲɛna sisan. Ayi dɔ kɔlɔ dɔɔnin. Non bon ni kɔ ye ji tɛna don na dɔɔnin ne bolo yan. Ayi muso denmisɛnnin don sa nɛgɛ. Non ne kɔni bɛna min fɔ a ye a bɛ taa nin minɛ ka bɔ yen et puis n bɛna kuma kelen fɔ a ye n'i tɛ fɛ aw ka maloni ko in na a bɛ kuma denni fɛ ou bien ne bɛ ka dernier avertissement di quoi a bɛ taa denni ta a bɛ ne ka wariw fɛnw segin b'aw labɔ du kɔnɔ a bɛ n ka wari di. N ye fɛn bɛɛ financer k'a daminɛ fo bi a b'a bɛɛ lasegin a bɛɛ n bɛ se ka min f'i ye o yɛrɛ bi n bɛ n kɛlɛ bolo de kan dɛ n'i bɛ farati n b'i furan fana dɛ d'accord n bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye. Dɔrɔn ka bi taa o ya. Wala de ti si a ka fugariya la ko zaban kumulen don. Ni ma zaban sɔrɔ ka bɔ i b'a fɔ ko zaban kumulen don. Ka den di ma o ye tiɲɛ kɛ a ka ne bɛ taa waraka k'a den kɔrɔ dilan kan. I k'i cɛ siri yɛrɛ ba de. Ni ya modèle jumɛn mun de bɛ na? Eh maman ça va? Basi. I yɛrɛ na cogo min yɔrɔ muso in de o kuma de bɛ n da halisa quoi. Ne bɛ fɛ an ka ko in yɛrɛ an ka jɔ quoi. An ka divorce kɛ n ka den da somɔgɔw ma. Parce que depuis n nana ɲɔgɔn faamuya ye 100 an ma kelen kɛ. Kunkolo bɛ kalaya n yɛrɛ bɛ n ka dɔnkilida ko na ma ɲɛ sɔrɔ o la kosɛbɛ ale fana bɛ ka na kunkolo tɔ su mɔgɔw bɛ ka n wele fan bɛɛ cɛ morceau ko bɛ cogo di album ko bɛ cogo di nin ko nin bɛ cogo di si tɛ ka ɲɛ sɔrɔ parce que ne bolo n ko ni n donna la a yɛrɛ b'a la mais n y'a ye ça va pas donc a ka di ne ye an t'a lasegin ala sago i sago. Komi yɛrɛ hakili yɛrɛ sɔn parce que e bolo e ye wari de bila hadamadenya ɲɛ e kun bɛ se ka ninnu dɛmɛ cogoya wɛrɛ la ka sɔrɔ nin tɛ mais e ye wari bila ɲɛfɛ ka essayer k'u ka muso di e ma échange la e kun bɛ se k'u dɛmɛ a donni kama mais e m'o kɛ e ko k'a d'i ma ni furu kɛra ni muso bɛ cɛ fɛ o ka nɔgɔn mais muso ni tɛ fɛ arranger cogo t'o la ne yɛrɛ ye n se bɛɛ kɛ ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ den ye ka nɛgɛn den ma mun d'a kan ne yɛrɛ ɲɛ b'a la solution t'a la komi yɛrɛ ye nin décision ta a ɲɛna problème t'a la. Donc o de kun parce que ne yɛrɛ jɛn'a kɔ. Ni yɛrɛ ni karila kɔrɔ banni. Non n jɛn'a kɔ. Jɛn'a kɔ pap.
muso dan t'ale kelen o ne yɛrɛ filɛ an cɛ o voilà ne sudon dama ka ca n'ale yɛrɛ dɔnbaga ye ka cɛ i m'a faamu bon ne kun y'a kɛ jigiya de kama n'i y'a ye ne y'u dɛmɛ jigiya de don olu yɛrɛ ka l'église ça va pas position t'u ye tuma bɛɛ cɛkɔrɔba in bɛna ne nɔfɛ a bɛna wariw minɛ a bɛ taa a b'a fɔ ni problème bɛ yen nɔ n t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ minnu cɛ n'u ka nkalon n'u ka mɔgɔ t'o la a b'a gérer bon n'a fɔra an bɛ kow kɛ jigiya kɔnɔna la ka fɛnw kɛ yanni ne ka fɔ ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini à côté ne y'ale fɛngɛ direct la donc problème t'a la mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ problème bɛ yɔrɔ min denni de ni tɛ e fɛ a banna alhamdulilayi ne kun y'o ɲɛɲini a kun tɛ se nin si la an kun tɛ se nin yɔrɔ in na denni de ni tɛ e fɛ o de nana ni ko in bɛɛ gɛlɛya yɔrɔ ye ni muso tɛ cɛ fɛ kuma dɔ la solution b'a la kuma dɔ la solution t'a la ne kɔni ye se kɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la solution foyi tɛ nin ko la i bɛ se k'u dɛmɛ cogo i b'u dɛmɛ ten mais e taara sira min fɛ o de t'a kɛ cogo a banna ne kɔni a banna et puis dɛmɛ ne bɛ an bɛ divorce kɛ o ye ne ka fɛn bɛɛ lasegin de A f'a Z ne ye ko kɛ a bɛɛ notelen bɛ ne bolo u b'a bɛɛ lasegin nafa t'olu si la jɛmɛ k'o bɛɛ kɔ n'i bɔra la ka ban i bɔra maman ne tɛ jɔ o kɔ dɛ denni yɛrɛ ma nisɔndiya ko sɔrɔ a ko i bɛ jɛ i ka wari bɔ ne tɛ jɔ dɛ a k'i ta ye ayi bon an kɔni ne tɛ se ka jɛ a kɔ dɛ hali n'a wari dira a wari bɛ se ka nafa dɔ ɲɛ ayi ne ka ɲi wa bon a bɛ nafa dɔ ɲɛ an bɛ taa n'a ye misiri la n t'a di misirila mɔgɔw ma olu ye duwawu kɛ ayiwa baasi tɛ an kun nana komi furu de y'an se ɲɔgɔn ma furu min kɛra furuko in ma kɛ dususuma ye furu dabɔra kun min kama a ma k'o ye a ma kɛ ne ka laɲini ye a ma kɛ ne den ka laɲini an kɔni siraw ma an bɛ fɛ ka bɔ a ko la ni baasi t'a la parce que muso taara kun min kama jigiya foyi a t'a k'a kɛ cogo la cɛ tɛ bonya cogo la furu yɛrɛ muso kan ka fɛn fɛn kɛ furuso kɔnɔ o si t'a la donc furu ma diya muso ye cogo min na an tɛ se k'a forcer donc ne ni den ka laɲini an kɔni nana an bɛ bɔ a ko kɔnɔ nin ka k'a ko bannen pewu musokɔrɔba ka kuma latigɛ tɛ ni musokɔrɔba kun y'a kuma fɔ an ye fɛn kɛ jigiya kama maintenant ni jigiya ma dafa dɔrɔn an bɛna divorce la ka sɔrɔ mankan tɛ yen ni musokɔrɔba yɛrɛ kuma caman fɔ n yɛrɛ tugun n bɛna den lasegin an fɛn minnu bɛ yen n b'a minɛ n b'a récupérer ale ko non an k'o kɛ ji bɔlen de donc maintenant ne kɔni jɛra n ye fɛn fɛn kɛ n jɛra a bɛɛ kɔ bilali wara sugu la ala sago bonya wala ayiwa aw y'a fɔ cogoya min na yani n kɔrɔ ka kuma a kun ka di ne ka kuma ta fɔlɔ n kɔrɔ n bɛ kuma ɲini fɔlɔ aw nana cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni fɛla tɛ n'i ye nin ta k'a lajɛ denmisɛnnin de don a tɛ foyi dɔn n'i ye denmisɛnnin ta k'a don furu kɔnɔna na i b'a dɔn a tɛ taa nɛgɛli kɔ aw kan k'a faamuya k'a bila minɛn kɔnɔna na denmisɛnninya minɛn aw kan ka nin bila denmisɛnninya minɛn de kɔnɔ n'i y'a ye a bɛ ka ban fɛn minnu ma a bɛ ka ban ka fɛn minnu kɛ nin ye a t'a dɔn dɛ a kɔni kun ka di ne ye ne tɛ fɛ furu in ka sa furu in sali man di ne ye a ka fɔ ko ne den donna furu la o furu sara o tɛ ne ka fɛɛrɛ ye ne kɔni tun bɛ fɛ hali sisan aw ka muɲan kɔrɔ an bɛ den in n'a hakili yira ɲɔgɔn na
a ka se ka sigi a ka taa ka furu la n kɔrɔ o tɛ ne ma da ta ne fɛ nin ko in na sabula ka da ka nin ko in kɛra ne kuma sulu ko de furu dabɔra jigi de kama ni muɲu ma y'a la sabali ma y'a la jigi ma y'a la ne yɛrɛ bolo i ye mun fɔ o de kun ka ɲi nka adamadenya ye fɛn dɔ ye diɲɛɲaga kɔnɔ ni jɛ ma ɲa adamadenya k'a to a nɔ la komi an ma taa nɔfɛ ka na denmuso ma n'a yɛrɛ ye olu y'a yira k'a fɔ denmuso ka taabolo a ma diya u ye bɔn tiɲɛ don an fana y'a dabɔ mun kama an ma dabɔ nin kama sabula hali ni an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ lafiya min na bi ala ni n burankɛ sababu nka o don ne burankɛ yɛrɛ dimina ne kɔnɔ da la n'a tɛ nin k'an gosi nka o bɛɛ n'a ta sitanɛ na na wagati don ne ka hami ni ka jɔrɔ o kun ye mun ye ni sarali kun bɔra a kɔnɔ komi sarali ma bɔ a kɔnɔ ka ban an bɛ nin ko to ta sa kɛ n dɔgɔye kuma fɔ cogoya min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan ni sarali kɔni ma y'a kɔnɔ n'a dabilala ta o ka di ne ye sarali t'a kɔnɔ a banna sarali foyi t'a kɔnɔ k'a daminɛ a juru fo a laban ne jɛra an ka fɛn bɛɛ kɔ n ye fɛn bɛɛ dépasser ne jɛra a bɛɛ kɔ jaja hila khayra ok a diyara n ye furusa tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye mɛ i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn mara de ni min tun na kelen ye aw tɛ aw kun kelen na tɛ kelen i b'a ye a ji ka dɔgɔ aw nana o dɔrɔn de kan ou lamɛn ayiwa n kɔrɔ i y'a fɔ cogoya min na ne sarali t'a la ka ban k'u jɛra u ka fɛn bɛɛ kɔ an b'a bila nin yɔrɔ la ayiwa aw ni ce aw ni baraji vraiment a diyara n ye ne ka adamadenya bannen nin ne da tɛ don e ka foyi la bilen Mama Shaka, mɔni saga yɛrɛ ma bɛn ne Shaka bɔra ka bɛ taa voyage kunkurunin dɔ la dugu la wa danga bɛ bɔ musojugu tɛ tigɛ foyi k'a yɛrɛ kɔ n tɛ tigɛ la n bɛ jigin ba in de la